yuruku yuruku Mali lapitanisobaw kɔnɔ tiɲɛ de don. Maa caman bɛ yen nɔ banabagatɔw ani u kɔrɔsigibagaw ye jalaki tɛgɛ kɔni ta k'a ɲɛsin yuruku yuruku kɛwale ninnu ma Bamakɔ ani jamana dugubaw lapitanisow kɔnɔ. Dɔnkibaru ɲinina Seyidu Sila ale wulila n'a ka sɔngɔnna ye ka sɛgɛsɛgɛli boli lapitaniso dɔw kan i n'a fɔ Gabriel Touré Bamakɔ yan ani lapitaniso ɲanankɔrɔ fɔnba la Segu. An ka jɛ an k'a ka laseliba lamɛn. Yurugu yurugu Mali dɔgɔtɔrɔsobaw kɔnɔna na o tɛ gundo ye maa si bolo bilen. Tile kuuru kara banabatɔw yalima u kɔrɔsigiw a kɔlɔlɔw o bɛ se olu ma n'o bɛ yurugu yurugu o bɛ o kofɔ yalima n mago t'i la a ka ja fo ka taa se fɛn min ye maaw darakili k'u ka wari puruti ka b'u bolo jagoya la kɛwale jugu olu siratigɛ fɛ o ye kɛnɛya tigilamaa dɔw ka taabolo ye minnu n'olu ɲinana kalikan kɔ u ye mun ta u dontɔ dɔgɔtɔrɔya la. An ka nin sɛgɛsɛgɛli ka ɲɛsin yurugu yurugu ma Mali lapitanisobaw kɔnɔna na a y'an lase centre universitaire Gabriel Touré la Bamakɔ yan ani hôpital ɲanankɔrɔ fɔnba Segukaw fɛ yen. Yan an filɛ nin ye Mali dɔgɔtɔrɔsoba dɔ de kɔnɔna na maaw bɛ min kɛ misaliya ye Mali dɔgɔtɔrɔsobaw cɛla n'o ye centre universitaire Gabriel Touré ye Bamakɔ. Ni musokɔrɔba in san 70 banyango n'an y'ale coa kɛ bakurubafɔla FT ale bɛ a denkɛ de kɔrɔ san 34 n'ale sirabaga kasara kɛ a kinifɛ woro o de karila a b'a ka lajaba a b'o ɲɛfɔ an ye. U ko k'an ka nɛgɛ san ko k'a kɛ woro in na nɛgɛ in ko 25,000 wa nɛgɛ in kɛnɛma a t'o bɔ an y'o fana san k'o kɛ sen na est-ce que o kan ka kɛ jamana in kɔnɔ wa o man kan ka kɛ jamana in kɔnɔ donc o yurugu yurugu ninnu aw ka kɛlɛ ka bɔ jamana na o man ɲi. Ne denkɛ a si bɛ san 34 na ne denkɛ yɔrɔ kɔlɔsila de don se t'an ye dabali t'an ye mais u b'a wajo an kan a b'an bolo a t'an bolo an ka fura in san o kan ka kɛ jamana in kɔnɔ wa. An taara nɛgɛ bɔli la dɔgɔtɔrɔ dɔ y'an wele kɛrɛfɛ k'ale bɛ se k'a bɔ an ye ka sɔrɔ a ma taa ni dɔgɔtɔrɔso ka sira ye ko 20,000 ko kɔnɔ tɛ ko ni dɔgɔtɔrɔso ka sira don ko 60,000 ayiwa n'o y'a bɔ yurugu yurugu la kɛrɛfɛ 20,000 ni ko ye sɔrɔ don i bɛ t'o ɲɛfɔ jɔn ye o kɔni tɛ se ka ɲɛfɔ dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔ ye bilen parce que e yɛrɛ de taara i ka wari d'a ma yurugu yurugu la kɛrɛfɛ u dun ka baara de y'o ye o man kan ka kɛ jamana in kɔnɔ o man ɲi. Nin kɛwale jugu in ɲɛkɔrɔ ɲɛmaa fɔlɔ hôpital Gabriel Touré o tɔgɔ la n'o ye professeur Kasimu Sanogo ye a kumana. Nin ye waleya jugu ye min bɛ fɛn damaw jira a fɔlɔ dɔgɔtɔrɔ min ye fɛn feere musokɔrɔba in ma feere cogo la a ma ka kɛ cogo min o ye waleya juguman fɔlɔ ye sabu faso ye cakɛda o cakɛda sigi ni wari kan ka sara a bɛ yɔrɔ dɔ labɛn n'an ko guichet i bɛ wari fɛn fɛn sara i bɛ t'i jɔ ka wari sara u bɛ reçu d'i ma. An bɛ min fɔ jama ye adamadenw n'i y'u kɛ jɛkulu ye i b'a sɔrɔ ɲumanw b'a la i b'a sɔrɔ jugumanw b'a la bɛɛ kan ka min dɔn dɔrɔmɛ kelen kana sara mɔgɔ ye bolo ni bolo n'a fɔra an mako bɛ na u b'a papier d'i ma i bɛ t'i jɔ guichet la i b'a wari sara u bɛ reçu d'i ma. Fɛn fɛn n'a bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ a bɛɛ kan ka sara nin cogo la n'a ma kɛ ten a ma k'a kɛ cogo la faso ka cakɛda bɛɛ ni wari sara b'a yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ guichet bɛ yen. Hôpital Gabriel Touré kɔnɔna na Bamakɔ yan i n'a fɔ hôpital ɲanankɔrɔ fɔnba Segu kɔnɔ jalaki tigɛ kɔni sin bɛ dɔgɔtɔrɔlaka minnu na n'olu b'a baara waleya an gɛrɛl'u la n'an ka sɔnguna ye k'a da tulu la k'a da jaba la u bɛɛ bana ka kuma. Siɲɛ caman an bɛ wuli ka gɛrɛ jalaki sin bɛ maa minnu na n'o ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye minnu bolo bɛ baara la u la faamuya u ka jaabili kɛ jalaki min tigɛ kɔni sin bɛ u la banabaatɔw fɛ u bana ka kuma co. A kɛra service des urgences o kɔnɔna ye wo a kɛra maternité ye wo a kɛra traumatologie ye wo maa karilenw bɛ da yɔrɔ minnu na u bɛɛ lajɛlen bana ka kuma anw ka sɔngɔnna na min tora anw ye o de ye ka an wasa don u ka ɲɛmaa fɔlɔ olu ka ɲɛfɔli la a kɛra Gabriel Touré Bamakɔ wo a kɛra hôpital ɲanankɔrɔ fɔnba ye Segukaw fɛ yen. Ni muso lajɔlen somaw a ka yɛrɛmasɔrɔ waati labitani Gabriel Touré la a wajibiyara ka fura wari sara ordonnance ma kɛ minnu na n'a yirala dɔgɔtɔrɔw fɛ k'olu kɛra la jiginniso kɔnɔna na wa ka tila ka wajibiyali kɛ a somaw la u ka 5000 sara k'o ye jiginnikɛ sara ye. Ni muso in n'an y'ale coa kɛ AC bakuruba fɔ la ale nana yɛrɛmasɔrɔ la a ka kɔnɔmaya fɔlɔ o kuncɛ waati nka a y'a jira k'a fɔ ko lajaba y'ale sɔrɔ kɛnɛya tigilamaa dɔw ka waleya jɛjugu fɛ u ye nɛni jugu ta ka ɲɛsin ale ma. Wa u bɛ nɛni fɛnɛ kɛ u bɛ tintɔ nɛni
u bɛ tintɔ neni fo ka dɔ k'u y'u neni yɛrɛ de. Professeur Kasimu Sanogo, Gabriel Touré labitaniso ɲɛma a ye jaabili kɛ. Nin bɛɛ ye waleyaw ye fu bɛ se ka siri minnu na an b'an fanga fara ɲɔgɔn kan. Nenini fɔra muso min ma jiginniso la. Nenini a tɛ fɔ a ka jugu a man jugu, nenini bɛɛ ka jugu. Sabu dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ ka bɔ a la, muso lasiritɔ a tintɔ ka kumakan fɔ a ma min b'a tɔɔrɔ ka dɔ fara a ka tɔɔrɔya kan, o man kan. Kuma tɛ k'a neni. Mais mɔgɔ i ni min bɛ bɔ i ka so i b'o de yira kɛnɛ ma. O yɔrɔ an bɛ ɲinɛ o de kɔ. Nin tigi ye muso min neni, a bɛ se ka kɛ a ba filan don, a bɛ se ka kɛ a kɔrɔ don, a bɛ se ka kɛ a dɔgɔ don. N'a y'a jate k'a fɔ nin ye ne dɔ ye a t'a neni. Fɔ n'a b'a o ɲɔgɔn kɛ a badenw na so. Mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a jate i ba ye, n'e t'i ba neni i ka so i t'a neni. Sabu i b'a bila i ba place la. Anw ka jate la o de filɛ ka dɔgɔya an ka sigida la. I ni mɔgɔ ka bɛn dugu kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso la cakɛda wɛrɛ la k'a jate nin bɛ ne fa bɔ k'a wele buwa i bɛ bonya min ne fa ka k'o d'a kan o dɔgɔya to don an ka cakɛdaw la. Fo an k'o fɔ. An kana sira k'a fɔ an kana maloya k'a fɔ sabu n'an m'a fɔ ɲɛ tɛ sɔrɔ a la. Ni min ye nin kɛ n'i y'a sɛgɛsɛ i b'a ye a b'a kɛ yɔrɔ la min tɛ dɔgɔtɔrɔso nin ye. A n'a nana bɛɛ n'i jogo de bɛ na dɔgɔtɔrɔw la banabaatɔ dɔw bɛ se an ma direction na k'a fɔ vraiment ne ye wasa sɔrɔ n ka furakɛli kɔnɔ. Olu bɛ kɛ o dɔw fana bɛ na k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n ye degun sɔrɔ n ka furakɛli kɔnɔ Gabriel Touré service kelen in kɔnɔ yan o fana bɛ kɛ. O b'a yira k'a fɔ adamadenw tɛ kelen ye. Dɔw ladamunen don kosɛbɛ dɔw ta dɔ b'a jɛ nin bɛɛ forobafɛn ye nka n y'a fɔ cogo min an ye ɲangini da dɔw kan nin n'a ɲɔgɔnnaw kama an bɔra minnu kama sabu dɔw y'u ta sɛbɛn ka n'a di an ma o tigi kan ka ɲangi cogo min an y'o sira ta o dɔw yɛrɛ tɛ Gabriel Touré kɔnɔ yan nin min ye nin ye nin tɛ fɛn fila yira dɛ adamaden jogo a b'o de yira sabu a ye fɛn fɛn fɔ sisan dɔgɔtɔrɔ ka kalan a sera hakɛ min ma a t'o yira koyi jogo min b'a la lamɔ cogo min b'a la nin bɛɛ b'o de yira sabu a fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ baara kɛra k'a ɲa a tigi opérera k'a ɲa fɔ k'a kɛnɛya k'a bɔ dɔgɔtɔrɔso la nka a kɛra cogo min o de ma bɛn banabaatɔ n'a somɔgɔw o kɔrɔ k'a fɔ a bɛ se baara in na dɛ mɛ k'a banabaatɔ kɛ jagokun ye ale ye o fara a ka dɔgɔtɔrɔya kalan kan o yɔrɔ min filɛ dɛ f'an k'an sinsin o kan k'a fɔ dɔgɔtɔrɔya a cɛ man ɲi bɛɛ la mɔgɔ min ni hinɛ t'a dusukun na bonya t'a yɔrɔ o man ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye o hali n'a bɛ se baara kɛcogo la a bɛ se opération na a bɛ se fɛn bɛɛ la ni bonya bɔra fɛn fɛn na a ko tiɲɛna. An bɛ ka gɛrɛ kamalen dɔ la a filɛ cogo la a sisan bɛ taa san 40 bɔɲɛnko la an kɔni y'a tɔgɔ kɛ DM bɛ ka bɔ urgence kɔnɔna na a dimi bɛ kosɛbɛ wa a bɛ komi a jogin bɛ wa filɛ cogo la furakɛli ma k'a la o waati kelen na banabaatɔ soma caman u fununa k'a sababu kɛ u y'a jira k'a fɔ ko suyɛli de bɛ ka kɛ ka ɲɛsin olu ka furaw ma kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ. Ne ye accident de kɛ u nana ni ye maintenant n donna don urgence kɔnɔ n filɛ yɔrɔ min sisan ne yɛrɛ bɔra kɛnɛma parce que n dalen tora yen ça fait 2 heures mɔgɔ ma tunna bon n yɛrɛ ta degunnen don dɛ mais dɔw nana o fɛnɛ ta ka jugu ni ta ye u nana k'o da kɛrɛfɛ ye o fɛnɛ dalen bɛ kɛrɛfɛ ye a ye accident kɛ sen karilen don a joginen don mais parce que ko gulɔmina don u ma to a la tiɲɛ na o ye ne tɔɔrɔ ne yɛrɛ wulila ka taa f'u ɲɛna o maa si ma n jate finalement ne yɛrɛ bɔra sisan n bɛna taa clinique dɔ la ka taa n furakɛ n bɔtɔ maa si ma na segin wa fɛnɛ n y'a f'u ye n ko n tatɔla de filɛ nin ye maa si ma na segin. E yɔrɔ jumɛn bana na? N sen ani n kɛrɛ in yɛrɛ de jigida na kosɛbɛ quoi wa ni mɔgɔ ma accident kɛ n kɛtɔ de ka moto n tɛmɛtɔ fossé la ni moto ye moto de binna k'an bi fossé kɔnɔ m'a ye donc ka moto bi n sen fait partie dɔ kan mais o kɔni ye n ta ka na a y'a sɔrɔ ne yɛrɛ tɛ ko kalama kosɛbɛ plus de 2h30 n dalen don maa si ma maga na bi kɔnɔna na karo kan duguma n dalen hali sisan n bɔra dɔ in dalen bɛ karo kan duguma ye. An bɛ Gabriel Touré de la jiginniyɔrɔ la dɔgɔtɔrɔ ninnu u bɛ muso tintɔw sɛgɛn toro u bɛ wari jagoya bɔ aw kun u bɛ se ka wari dɔw minɛ min taara tintɔ bila u bɛ to ka t'o fɛnɛ kama da la k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ tintɔ la k'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ k'o wariw fɛnɛ minɛ ordonnance tɛ ye foyi o tɛ ordonnance yira. Professeur Sanogo. Furasiyɛn ko in an ye dɔw minɛ yan minnu tɛ dɔgɔtɔrɔ ye ka taa n'u ye polisi la
ate a ma tɛmɛ tile 10 yɛrɛ kan an ye dɔwɛrɛ minɛ ten polisi dɔw b'an yɛrɛ fɛ yan an y'a taara n'a ye premier arrondissement la bɛ don so kɔnɔ pikiri bɛ jɔn bolo an bɛ taa labɛn yanni pikiri heure ka se mais nin bɛɛ kunnafoni dɔ ka jɛ o de bɛna ni nin bɛɛ ye sabu e b'a i ka fura bɔ k'a d'a ma ni danaya de ye sabu duloki jɛman b'a kana dɔgɔtɔrɔ don mais an ye baara min boloda sisan k'a fɔ an yɛrɛ dɔgɔtɔrɔw an ka kunnafoni di kɛ an ka hami belebele ye o kosɔn an ye ayiwa service dɔ dayɛlɛ an fɛ yan n'an ko communication a dabɔra an fɔlɔ de kama an kan ka min fɔ banabaatɔ ye n'a donna hôpital kɔnɔ an ye télé minnu sigi gaw kɔrɔ a ma sigi feuilleton lajɛ ni match lajɛ kama a sigira de ka kunnafoni di banabaatɔ ma ni aw mako sera nin fɛn in ma o bɛ bɔ nin sira fɛ n'a mako sera nin ma o bɛ bɔ nin sira fɛ an hakili b'a la ni mɔgɔ ye kunnafoni sɔrɔ fɛn caman bɛ yen i tɛ sɔn a ma o ban b'a to a ko bɛ dabila. Sisan an ye Segu sira ta siraba belebele min bɛ n'u k'a ma RN6 an bɛ ka boli ale de kan kilomètre 240 an bɛ k'o masaya wa an y'a waleya heure 3 baɲango kɔnɔ yaasa an bɛ se ka se jamana duguba 4nan na n'o ye Segu ye n'i ko k'i bɛ danni kɛ ale bɛ taa maa 130,690 baɲango la o ye san 2009 o jatidenw ye an sera Segu Bilaka Sumata la an y'an kunda hôpital Ɲanangoro fɔnba kan Segukaw fɛ yen yenni nɔ an ye tile caman kɛ an yɛrɛ ɲɛŋwɛn an bɛ ka waleya cɛjugu an bɛ k'u ɲuwari siga t'a la fiyewu o jati kelen don i n'a fɔ an ye mun ye Labitani Gabriel Ture o kɔnɔna na Bamakɔ banabaatɔw an'u bilasirabaw gɛlɛya b'u kan dɔw kumana sisan n'i ka banabaatɔ b'i bolo dɔgɔtɔrɔso dɔ la n'u ko k'i ka yɛlɛmɛ yɔrɔ dɔ la e de bɛ jɔ ni mobili in fɛn bɛɛ de ka na an kɔni ma se k'o yɔrɔ fana ni faamuya an bɔra ɲɔnɔ an nana an ka banabaatɔ an nana n'a ye ambulance la 7,000 mais ambulance irisi tɛ d'i ma o fana na an kɔni y'a sara ka nana an ka banabaatɔ ye foyi si de ma d'a ma don o don u b'a fɔ k'an ka 100 sara i bɛ sisan sɔgɔma i bɛ 100 sara wula fɛ i bɛ 100 sara i y'a dɔn tile kelen kɔnɔ o ye 100 de ye ko entretien wala banabaatɔ aw kɔrɔsigiw tɛ se k'o kɛ yan u tɛ sɔn an ka sigi u kɛrɛfɛ o i ma mɔgɔw sigilen yan banabaatɔ de bɛ so kɔnɔ anw de bɛna sigi yan ni u ma ko kɔni bɛ wariko la ou bien furako e de bɛ wele ka taa ordonnance de bɛ taa d'e ma dɔrɔn i bɛ t'o sara ou bien n'u bɛ n'i wele k'i ka wari sara u bɛ wele ka taa chambre kɔnɔ i b'o wari sara dɔrɔn i bɛ bɔ ni dugu jɛra dɔrɔn u b'a fɔ ko so sara o ye 10,000 bon ne kɔni n ka so sara dɔ sara mais n ma irisi kɔni sɔrɔ fɔlɔ o gɛlɛya de bɛ e ye mun sara y'a di bon n kɔni y'a di muso dɔ ma a ma taa sara guichet la n'a ma sara a ye kɔni n wele ka don salle dɔ kɔnɔ n ye wari in sara bon n nana n sigi n nana miiri n ma irisi sɔrɔ n sigira ka taa nɔfɛ a ko n ka na n sigi ko kɔfɛ k'a bɛ na ni irisi ye mais halisa n m'a sɔrɔ fɔlɔ a ma na fɔlɔ o gɛlɛya kɔni b'an kan sɔgɔma na fɔlɔ bɛ k'an wele ko so sara ko so sara ko man gɛlɛn ni nana i ka mɔgɔ da kɔnɔ diyagoya so sara i bɛ so sara k'an y'a sara olu ye o k'an y'a sara guichet la o ko irisi bɛ bɔ guichet de la mais n'olu y'a minɛ dun n'olu ye wari minɛ ko n'olu ye wari minɛ k'an bɛ taa irisi minɛ guichet la hôpital Ɲanangoro fɔnba Segukaw fɛ yen a ɲɛmaaba Dr Abdoulaye Sanogo n bɛ mun fɔ nin ko sina fɔlen ninnu na fɔlɔfɔlɔ min n b'a fɔ mɔgɔw k'a faamuya dɔgɔtɔrɔso ye service public de ye an b'a fɔ bɛɛ jɛ dɔgɔtɔrɔso de don bɛɛ jɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ wari tɛ di mɔgɔ si tigɛ ma n'i donna i k'a dɔn k'a fɔ wari sara yɔrɔ ye 2 de ye pharmacie o wari sara yɔrɔ bɛ yen n'i donna biye bɛ taa yɔrɔ min na o wari sara yɔrɔ bɛ yen n'o tɛ wari man ka di mɔgɔ si tigɛ ma ni mɔgɔ y'a f'i ye ko karisa ko nin sara n ye i b'a fɔ a ka irisi d'i ma irisi wɛrɛ tɛ yen dɛ gouvernement ka irisi an b'a fɔ min ma quittance n'o irisi bɔla yen machine bɛ irisi dɔ de bɔ k'a yira k'a fɔ min sɛbɛnna quittance kan a donna dɔgɔtɔrɔso ka comptabilité kɔnɔ donc n'o ma d'i ma dɔrɔn o kɔrɔ ye k'a tigi ye ko wɛrɛ de kɛ dɔgɔtɔrɔso m'a bila min na fo mɔgɔw k'o fara hakilinan kan parce que n'i nana min fana b'an sɛgɛn kosɛbɛ caman b'a f'i ye n nana o ye nin minɛna i b'a sɔrɔ o yɛrɛ de nana di dɛ ne donna ko n nana dɔ bila n bɛ karisa dɔn nin tigi ye n dɔnbaga ye n bɛ tɛmɛ a fɛ pour que n mago ka ɲɛ teliya la a teliya kojugu fana bɛna nin sira jugu cɛ ye dɛ o fana problème b'an da la n'i nana dɔgɔtɔrɔso la Segu a fɔra bɛɛ ɲɛna taa i k'i ka billet ta i bɛ taa yɔrɔ min mɔgɔ bɛ sɔrɔ da la a b'a f'i ye bon nin bɛ kɛ nin yɔrɔ nin de la i bɛ taa i bɛ t'i ka baara kɛ i bɛ segin wari bɛ sara yɔrɔ min i b'i ka wari sara i b'i ka billet sɔrɔ i bolo i bɛ taa i ka sira fɛ a ma fɔ mɔgɔ si ka na i ka wari di mɔgɔ si ma
ni service min na ni mɔgɔ ye i ko par exemple ko yɔrɔ dɔ ko dɔ b'a fɔ ko u bɛ banabagatɔ n t'a dɔn u b'a ladon de wa u b'a kɛ de k'u bɛ wari minɛ n'o fɔra i ye yɔrɔ yɔrɔ taga fɔ directeur ne m'a faamu dɛ ne ye n ka dayɔrɔ sara a bɛ se k'a fɔ cogo di ne ka n ka banabagatɔ ka nin wari sara nka n'i yɛrɛ de taara mɔgɔ ɲini karisa i tɛ ɲɛ ma i ka n ka mɔgɔ ko n bɛ wari d'i ma directeur ka fɛn t'o la dɛ f'an k'o yɔrɔ fɔ mɔgɔw k'a faamuya parce que souvent mɔgɔw bɛ na ni u bɛ na u yɛrɛ bɛ dɔgɔtɔrɔ ou bien kɔrɔsigi ninnu bila ko dɔw la u bɛ tila k'a fɔ nana o ye nin minɛ na mɔgɔw k'a faamuya dɔgɔtɔrɔso la wari tɛ di mɔgɔ si ma m'a fɔ ni dɔ ye baara dɔ k'i ye kɔntana i y'a fɔ ko n kɔni ɲimisi wasara i ka baara la ni sɛ nin minɛ ko t'o kɛ naji ye o y'i yɛrɛ kungo ye o tɛ wajibi ye mɔgɔ si ma nka n'i nana dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ mɔgɔ si tɛ se k'a f'i ma wajibi nin wari di ne tigɛ ma ni mɔgɔ y'a f'i ma wari di ne tigɛ ma i bɛ se dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔyaso la ka taa ɲɛfɔ o tɛ wari tɛmɛsira ye dɛ dɔgɔtɔrɔso wari tɛmɛsira ye kɛsi de ye ni muso in ale bɛ a ka musokɔrɔba banabaatɔ de kɔrɔ a dɛsɛra k'a yɛrɛ minɛ gɛlɛya min b'an kan yan an nana n'an balimamuso ye dɔgɔtɔrɔso la u ye furaw bɛɛ papiye di d'an ma u ko jabɛti ni jolita an y'o bɛɛ wari sara ani furaw wari mais sɔgɔma o sɔgɔma u b'an dala jabɛti ta o 400 n'an ma solution ɲini o n'an bɛ jabɛti dɔn ni 200 de mais sɔgɔma o sɔgɔma 400 u k'a jateminɛ sa n'i kɔni nane yan i b'a sɔrɔ ɲɛga de y'i se yan nɔ a ko so sara ye 1000 an ma baw ma an b'o sara an bɛ taa sara u bɛ papiye d'an ma a bɛɛ bi de an ma taa bita sara an bɛ taa bita de sara u ko ayi ko f'an ka jabɛti in 400 de sara fɔlɔ kɔfɛ an ka sɔrɔ ka fɛn wari sara sɔgɔsɔgɔ ni sijan de b'an ka banabaatɔ tile kɔnɔ tiɲɛ 7 an ka banabaatɔ ko jabɛti b'a la a nana kunna sini a dara y'a sira u y'a daminɛ fɔ ko 200 ko jabɛti bɛ ta n'o 200 ye ko tako 6 waati ni 200 n'o y'o sara tako 6 tile kɔnɔ ne ko kuma n ko to n k'a bɛ ka jigin de wa a bɛ ka yɛlɛ k'u bɛ tila k'a fɔ an ɲɛna u ma foyi fɔ an ɲɛna foyi tɛ récit d'an ma b'a kuma de fɔ ne ko kuma n ko to in bɛ ka yɛlɛ wa n k'a bɛ ka jigin aw tɛ ka fɛn fɔ an ɲɛna k'u b'a ɲɛfɔ a ye minnu fa banna kununko olu fana y'a ta olu ma hɛrɛ kuma fɔ kununko ya papiye t'a la e ka banabaatɔ nana ni bana ko jumɛn na ko sumaya tension b'a la ka pɔsɔ kelen bɛ k'a bin an nana se joli kun bɛ sen na i y'a mɛn ko k'o jabɛti nɔ ye passement ni fɛn bɛ kɛ sen na ka sen furakɛ mais mun kelen bɛ k'an tɔɔrɔ yɛrɛ kuma bɛ ɛri ka na biɲɛ ni turu musoba tɛ la k'an bɛna joli ta k'a lajɛ ni jabɛti bɛ cogo mun na ɲɛnankɔrɔ fɔnba tɔgɔla labitani so a ɲɛmaaba dr sanugu min fana ye ko jabɛti contrôle ye suguyaw ka ca i nana sɔgɔma i ka contrôle la n bɛ taa consultation na o ye siɲɛ kelen nka ni mɔgɔ dalen bɛ u b'a fɔ min ma ko koma a dalen don o contrôle da t'o la dɛ da t'a la nka min bɛ fɔ mɔgɔw ye ka fara a kan da t'a la nka da min b'a la a bɛ sara kɛsi de la i bɛ n'i ka bandelɛti san pharmacie la i bɛ t'i ka baara bɛ kɛ ni a bɛ kɛ laboratoire la i bɛ n'i ka wari sara kɛsi de la i ka wari tɛ di mɔgɔ ma banabagatɔ dayɔrɔ la k'a fɔ ko bɔn karisa de bɛna nin kɛ n bɛ nin sara ye pour que n ka banabagatɔ ka nin ka se ka kɛ o de tɛ dɔgɔtɔrɔso la fo bɛɛ k'o de faamuya mais fɛn dɔ fana bɛ yen komi n y'a fɔ a daminɛ na dɔw bɛ na ko karisa ɲ'an ma ka taa kɛsi la ka na o ka jan ma ɲ'an ma i ka nin kɛ o kɔrɔ i yɛrɛ de i ka wari di filili ma dɛ e y'a fili e tɛna réussite sɔrɔ i bɛna fɔ dɔ i ka wari minɛ dɔgɔtɔrɔso fana tɛna sɔrɔ parce que dɔgɔtɔrɔso bɛ taa wari wɛrɛ de bɔ ka don an b'a fɔ min ma bandelɛti ou bien ka don furafɛn wɛrɛw la pour que i ka baara bɛ se ka kɛ donc i kɛra i yɛrɛ ma jugu i kɛra dɔgɔtɔrɔso ma jugu ye dɔgɔtɔrɔso y'an bɛɛ ta ye dɛ f'i k'a dɔn a bɛ wari min sarala tan n'e nana lajɛli min bɛ k'e la o wari de b'a to sini ni mɔgɔ wɛrɛ nana lajɛli bɛ se ka k'o tigi la nka ne y'a di dɔw ma kɛrɛfɛ o k'a ka pɔsi kɔnɔ mɔgɔ min bɛna sini i kɛra o ma jugu ye dɛ ordonnances ka jan furaw bɛ suɲɛ mun de tora anw ɲɛ sa nin ye banabaatɔ kɔrɔsigiw olu kumakan ye n dɔgɔnin kɔnɔ a dɛsɛra bagi sali kɔnɔ bon n da dara ɲɔnɔ tile 2 u ye n bila ka na Segu bon n kɔni nana Segu ala yɛrɛ ko tiɲɛ n ka banabaatɔ a ka fisa dɔɔni mais a ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ mais gɛlɛya min kɔni b'anw kan yan o ye fura san ye i b'i ka fura san o fura tɛ ban u bɛ tila ka na ordonnance wɛrɛ d'i ma i bɛ fura san i bɛ t'i ka fura kɔrɔlen sɔrɔ tabali kan bon an kɔni b'a san ka taa an ma taa bila banabaatɔ kɛrɛfɛ u b'a fɔ k'an tɛ sigi k'an kana sigi kɛnɛ ma bon o yɔrɔnin kɔni an ma se ka o faamuya wa an ka fura yɛrɛ t'i ye cogo di ne ni dɔgɔtɔrɔkɛ yɛrɛ ne gɛn ka bɔ ne ko an ye manaforoko fa sisan ka taa ni sɔrɔmu ni fɛnw ye ne y'a ye sɔrɔmu kelen ne kɛra ne ba la mais sisan sɔrɔmu tɔ ne ɲɛ t'o la bilen ko sariya jumɛn bɛ ne bolo ko sɔrɔmu ne ko sariya tɛ sɔrɔmu kelen ne kɛra la sɔrɔmu minnu sira a kɔrɔ ne y'olu ɲɔgɔn ko sɔrɔmu kɛra la olu ko sɔrɔmu ma k'a la o sɔrɔmu tɔ bɛ min u ko e yɛrɛ man ka don yɛrɛ e ka bɔ n ko ye mun ko ye ma tuguni an bɛɛ tɔgɔlen bɛ wala yɛrɛ nana e kɛra an ye an b'a to ɲɛnankɔrɔ fɔnba segukaw fɛ yan labitaniso a ɲɛmaaba dr sanugo a ka kuma
bon furasiyɔn ko min y'a fɔ m'a fɔ n k'a tɛ kɛ dɛ n tɛ se k'o fɔ parce que n ye Mali dɔgɔtɔrɔso bɛɛ kɛ Mali dɔgɔtɔrɔso bɛɛ fura tun bɛ suɲɛ nka an bɛ tile min na bi n'i ko fura bɛ suɲɛ seli dɔgɔtɔrɔsoba la fo ne ye mɔgɔ tigɛ min na Ala kana jira ne na dɛ n'o tɛ ne b'a f'i ye n ko tiɲɛ tɛ parce que an ye fɛn caman de kɛ pour que furasiyɔn nin kuma bɛ ban an ye syndicat bila u bɛ don service la par service u yɛrɛ b'a dɔn a tun bɛ kɛ yɔrɔ min u y'o yɔrɔ bɛɛ koron o ye fɔlɔ ye filanan pharmacie min n'u tun y'a mɔgɔw y'a ŋanamu u b'a fɔ u b'a tɛmɛ a fɛ pour que a bɛ se ka bɔ an ye u b'a fɔ min ma logiciel dɔ soit hana machine an ye papier dɔ fɛn dɔ sigi a kɔnɔ n'i nana reçu de bɛ bɔ ka d'i ma i ye fura min san reçu bɛ d'i ma n'i ye reçu di wari bɛ taa dɔgɔtɔrɔso kun madala ni mɔgɔ bɛ se ka banabagatɔ ka fura suɲɛ ka tila ka na wari don dɔgɔtɔrɔso kun o bɛ gɛlɛya dɔɔnin dɛ a suɲɛ kun ye i bɛ se k'a feere i yɛrɛ ye de nka ne y'a suɲɛ n'i bɛ taa di yɔrɔ min na n'a wari tɛ don i kun madala ni suɲɛni tɛ ban dɛ nka o suɲɛni ko kuma la n b'a dɔn caman b'a fɔ ma n ka fura suɲɛna parce que u tɛmɛna urgence fɛ urgence ye yɔrɔ min ye mɔgɔ tɛ taa sigi ka banabagatɔ kɔrɔ a ka d'anw ye Mali la yan n'i ka banabagatɔ dalen don hali ni museli bɛ kɛ k'a sɔgɔ f'i k'i jɔ k'a lajɛ de nka urgence la o tɛ kɛ dɛ o ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ka règlement ye ni mɔgɔ dara urgence la mɔgɔ minnu kan k'a lajɛ o waatiw bɛ yen n'o sera u bɛ mɔgɔ 2-3 wele aw bɛ n'a lajɛ o kɛkun ye mun de ye banabagatɔ gɛlɛnw de bɛ don urgence la n'a fɔra quartier kelen bɛɛ mɔgɔ ka n'i sigi lit dɔ kan k'i sigi ka banabagatɔ dɔ lajɛ ka tila ka bɔ ka taa lakali ka photo ta k'a bila internet kan o kɔrɔ ye ko dɔgɔtɔrɔso fana ma ka baara kɛ o parce que n'i donna dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ i ka sécurité o bɛ diyagoya dɔgɔtɔrɔso kan de ni fɛn yer'i kan kɛnɛma min ye lebu ye i kan ka taa tribunal la dɔgɔtɔrɔso kama de donc o b'a yira an na k'a fɔ an fana tɛ se k'a to bɛɛ kana ka n'i sigi urgence kɔnɔ ka banabagatɔ bɛɛ lajɛ o de kama ye règlement kɛra heure dɔ visite de bɛ yen urgence bɛ ten réanimation bɛ ten ni ordonnance dir'e ma ye siɲɛ 1 siɲɛ 2 ne ko ko i na nin fura i ma foyi ye u y'a suɲɛ e dun ka banabagatɔ bɛ ka fura k'a bɛ tila ka wuli e n'a bɛ taa so yarɔ fɛn dɔ kɛra a la kɔni sinon a tɛna wuli dɛ fo mɔgɔw k'o yɔrɔ faamu caman bɛ n'a f'i ye n bɛnna n'a caman ye sufɛ n ka yalayalaw senfɛ u b'a fɔ o ye ordonnance sɛbɛnko 2 kɛ o ye 3 kɛ ma fura foyi ye e tɛ se ka fura ye parce que e tɛ so kɔnɔ nka u k'a dɔn que urgence kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kelen de ka fura dɔ de bila yen an b'a fɔ min ma armoire d'urgence n'i ka banabagatɔ nana yanni e yɛrɛ bɛ bɔ pharmacie la o b'a sɔrɔ a furakɛli daminɛna min bɛ sɛbɛn e kun a bɛna kɛ min taara k'o de remplacer ye donc fo mɔgɔw k'o yɔrɔ faamu o tɛ suɲɛni n bɛ fɛ dɔrɔn an lamɛnbaa bɛɛ k'a faamuya que dɔgɔtɔrɔso y'an bɛɛ de jɛlen ta ye directeur ta tɛ dɛ k'a fɔ fana ko furakɛlikɛla minnu b'a kɔnɔ k'olu ka dɔgɔtɔrɔso don olu ta tɛ dɛ maliden bɛɛ lajɛlen de ta don dɔ tɛmɛtɔ ka bɔ Mopti sisan a bɛ se ka na don yan ko dɔ b'a sɔrɔ a bɛ n'i yɛrɛ furakɛ n'ale ko ko n ka sira t'a la a mana tiɲɛ n'a ɲɛna don min n'a mago sera ma a tɛ se k'a mago dilan fo bɛɛ k'a faamu k'a fɔ an bɛɛ de jɛ don n'an ye fɛn min ye n'a man ɲi an ka se dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔw ma k'a ɲɛfɔ nin ye fɛn ye min man ɲi o b'a to an bɛ se ka baara boloda min na a bɛ falen a bɛ k'an yɛrɛ sago ye cogo min na komi aw filɛ ka baara min kɛ tan nin min kɛlen filɛ tan nin bɛ ko caman de yɛlɛma bi an fana b'a dɔn an kan ka dɔnsen yɛlɛma cogo min pour que mɔgɔ minnu bɛ na u bɛ nimisi wasa sɔrɔ an ka nin sɛgɛsɛgɛli an ka sɔnguna la yuruguyurugu ni kɛwale cɛjugu Mali labitanisobaw olu kɔnɔna na a b'a jira k'a fɔ ko malidenw gɛlɛya b'u ka kɛnɛya sɔrɔli la furakɛli siratigɛ fɛ labitanisow kɔnɔna na an ka sɛgɛsɛgɛli a kun bɛ cɛ nin yɔrɔ in de la Mali labitanisobaw kɔnɔna na yuruguyurugu minnu bɛ kɛ an b'a fɔ ko k'an bɛn waati wɛrɛ sɛgɛsɛgɛliw olu kɛnɛ kan ka ɲɛsin waleyaw ma ni o bɛ jamanadenw kunkanko o bɛ olu kofɔ laseliba in a labɛnna Seyidu Sila de fɛ k'a lase aw ma aw ni ce a lamɛnli la a k'an bɛn dia fama dia o bisu no lidenya ida por mané a tu